Aw ye maa million caman ye ka anw kɔnɔ an b'a fɔ aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima o waati ka Maliba TV1 o jabaranin de kunkan don kabiri Bamakɔ Mali faaba la ka bɛn bi tɛnɛ ma janvier kalo ale tile 5 san 2026 Mali kalandenw olu seginna ka kalanso kɔnɔ o sira ta ko kura min ye Noël seli ale sɛgɛlafiɲɛbɔ kɔnɔ o kɔfɛ n'o ye Noël congé ye min na kalan kɔnɔ o bɔra bɛ to senna fo mars kalo san 2026 n'o bɛ bɛn Paki seli ale kɔni sɛgɛlafiɲɛbɔ o waati ma o siratigɛ kelen fɛ Kidali gouverneur y'a k'a fɔ ko a b'a ɲini Kidali la karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ minnu kɛmɛ k'u ka baarada bila ko bɛɛ ka segin i ka baarada o la ka segin ka taa u ka baaraw o daminɛ. Mali gouvernement tabagaw ka kunnasigi maa ɲɛmaaya lase bataki dɔ kɔnɔna la ka yira k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka taa maa dɔ kɔni o bɔ bolola n'o bɛ taa kɛ otage dɔ la min tun minɛna ka kɛ bololamaa ye o kɛra Gulele Heremi ni a filɛ nin Yoro de Sahel ale kɔni Worodugu ni Kayanganfan o ni ɲɔgɔn cɛla la ni kɔni maa kofɔlen yɛrɛ kana bila sɔrɔ janvier kalo tile 3 tɛmɛnen san 2026 ka sabu kɛ Mali gouvernement tabagaw ka wulikajɔ kɔni nasira ye a n'a ka wotoro kɔni da kɛrɛw kan ni k'u lakana k'u se u seyɔrɔ la. Kɔkan kibara kɔni o nasira fɛ Laginɛ Conakry ale jamana ɲamakalata min kɛra décembre kalo tile 28 tɛmɛnen 2025 u ka jamana sariyasunba ale kɔni o jaabi bɔ ka bin kunungo kari janvier kalo tile 4 san 2026 ka yɛrɛ k'a fɔ min ye général Mamadi Doumbouya ale kɔni wulila ni bilisi niyɔrɔsara jamana ɲamakalata in na kɛmɛsigi a ye kuru 86 a n'a tɔrɔmɔɲɔ 72 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o de kɔni sɔrɔ min kɔni lagosira kosɛbɛ fanga sinamatɔnw kɔni olu fɛ wa Mamadi Doumbouya k'a fɔ ko a b'a ɲini Guinée jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ wa kɛ kelen ka ɲɔgɔn minɛ yaasa ka se ka baaraw kɔni olu sanajidi wa ko min ye san 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko a kun bɛ o kɛ. An bɛ kɔkan kibara o kɔni kun ni kɛrɛnkɛrɛnla furuku ni fɔɲɔgɔnkɔ ye min bɛ sigiɲɔgɔn jamana fila o ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ Benin ale ni Niger o kɔni ko fɔ ko kura min ye fɔɲɔgɔnkɔ kɔni o donna ni sigiɲɔgɔn jamana fila o ni ɲɔgɔn cɛ min daminɛna ni Benin jamana ale kɛlen ka Niger ka foroba cakɛla maa 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko labila k'u gɛn ka bɔ Benin o jamana kan tasira bolo ma Niger jamana fana ye Benin jamana ka cɛden min ɲɛsinen don u ka cidenya baaraw kɔni ma lasigidenso o kɔnɔna na Niger jamana o kan Benin o kɔni ka lasigidenso kɔnɔna la ko kɔni k'a ka baaraw kɔni jɔ u fana y'o kɔni gɛn ni k'o lasegin ka na Benin jamana o kɔnɔna na wa Benin yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna ka lasigidenso kɔni o datugu ni k'o baaraw bɛɛ sunsuro ka bɛn janvier kalo tile 5 kɔni ma san 2026 o kɔnɔna la wa nin y'a sɔrɔ min ye u ka jamanaw kɔni olu dancɛ dugumasiraw kɔni o karangadaw sɔgɔlen don kabiri juillet kalo san 2023 o waati wa ni furuku ni futinɛ min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani fɔɲɔgɔnkɔ a daminɛna kabiri fanga kɔni ale dafirila Niger o jamana kɔnɔna la. Maliba TV1 jabaranin filɛbaw aw garisɛgɛ kɛra ninnu de a ka bi kunnafoni sen telimanw o kɔnɔna la an b'a fɔ a kan bɛ o la diɲɛ waati wɛrɛ.